Ni siraba kumakan jamukan daminɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira na sanga ni wagati k'a fɔ ko siraba kumakan jamukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama. Siraba kan boli sariyaw la an b'aw fo dan tɛ foli mun na. An ka jamukan in kanubagabaw ani a lajɛlikɛlaba caman bɛ yen nɔ an tɛ ɲinɛ mɔgɔ minnu kɔ n'o dɔ ye Panama Danbele n'ale ye Mali circulation Bamakɔ circulation polisiw ka ɲɛmɔgɔ. O kɔfɛ an bɛ Badema Sila fana fo n'ale ye super auto parking tigi ye Banankabugu sira la. Mobili modèle o modèle ni mago b'a la i b'a sɔrɔ Badema fɛ yen nɔ. An b'aw fo dan tɛ foli mun na. O kama bi aw ka jamukan na komi aw b'a dɔn jamukan in ka laɲini tɛ foyi ye accident ko bolimafɛn ko ɲɛ fɛn fɛn b'a la k'o ɲɛfɔ aw ye aw minnu b'a lajɛ aw ka se ka nafaw sɔrɔ a la. Bi an y'a kanu ka kuma bolimafɛnw pièces kan ka d'a kan n'i y'a fɔ ko bolimafɛn pièces minnu bɛ kɛ a la o fana jɔyɔrɔba bɛ bolimafɛn a ka bolili la. O pièces ninnu i bɛ taa sɔrɔ a suguya ka ca an ka suguw kɔnɔ. Caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. A kolon dɔw bɛ yen n'i bɛnna n'olu ye a bɛ se ka kɛ dekun ye i ka bolimafɛn yɛrɛ ma. O la o pièces fana falenbagaw n'o ye mécanicien ye f'olu fana ka kɛ mécanicien ɲumanw ye. O kama bi an y'a kanu ka kuma pièces ninnu kan pièces minnu n'olu bɛ don an ka bolimafɛn na a ɲumanw ye jumɛnw ye jumɛnw ka ɲi yalima u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ u prix fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. An sera pièces feerela ba dɔ ma a bɛna a yɛrɛ tɔgɔ f'an ye k'a jamu f'an ye fɛn o fɛn bɛ pièces ko la mobili pièces ko la a bɛ fɛn fɛn dɔn a la a bɛ n'o ɲɛfɔ aw ye walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ don nataw la aw ka mobili pièces ko la aw ka kan ka taa sira jumɛnw fɛ walasa aw ka se ka aw ka mobili ka se ka si sɔrɔ. O la an bɛ kuma d'a ma a bɛ aw fo k'a yɛrɛ fɔ aw ye an bɛ sɔrɔ ka don ɲininkali kɔnɔ. N balimakɛ i ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma. E tɔgɔ n'i jamu. Ne tɔgɔ Sɛki Amala Tigana. Ne ye pièce baarakɛla ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. D'accord an bɔra k'a fɔ sisan mobili pièces ka ca a ka ca fo k'a dama tɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ catégorie b'a la u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ fana. Yalima pièces ko yɛrɛ i bɛ se ka mun fɔ a la fɔlɔ yalima pièces kolo a bɛ se ka kɛ sababu jugu ye k'a ɲɛsin mobili ma. Bon alhamdulilayi rabil alamina i ye kuma min fɔ tiɲɛ de don i b'a dɔn ɲɛnɛmaya ko ka ca diɲɛ don dan tɛ don kelen ye quoi. An bɛ don min na i ko bi pièces kolon ka ca pièces ɲuman ka ca a ka ca kojugu souvent i b'a dɔn mɔgɔ baden de bɛ se ka ba ka mobili la k'a fɔ ko a bɛ ka n sɛgɛn or que k'a sɔrɔ pièces b'a kɛ et puis mécanicien b'a kɛ quoi. Sɔni mobili foyi tɛ yen mun tɛ mɛn mun si tɛ mun na réserve tɛ mun na quoi a tɛ yen quoi. Mais i bɛ taa sɔrɔ pièces dɔw bɛ yen deuxième b'a la première b'a la deuxième bɛ yir'a la ka première yir'a la donc komi an bɛ jamana min kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen deuxième yɛrɛ ka d'u ye n'i k'u ma ko première dɔrɔn u b'a kɛ i b'a fɔ fɛn ɲini kan de don or que première bɛ yen deuxième bɛ yen a b'a la yɛrɛ hali a san yɔrɔ yɛrɛ la a bɛ yir'i la donc a jɛ yɛrɛ de bɛ mun san i bɛ na n'a ye quoi. Mais dɔw fana bɛ yen olu tɛ pièces deuxième yɛrɛ fɛ u b'a k'u ka mobili la u bɛ se k'u ka mobili boli fo san 10 san 8 san 6 san 7 souvent nɛgɛw bi yɛrɛ la i b'a bila est ce que i b'a faamu nɛgɛw bi yɛrɛ de la mobili kɔnɔna la i b'a bila sɔni pièces d'origine yɛrɛ bɛ yen i y'a faamu i b'a san a b'i nafa wa a b'i kisi mobili tiɲɛba ni kɔlɔlɔ sugu dɔw bɛ yen mobili kɔnɔ i t'a ye quoi. Mais pièces deuxième na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ b'a feere ma a wagati n'a da ka di vraiment a b'i mago ɲɛ mais n'a ye kalo kelen kalo fila tɛ n'o défaut kelen na mobili la dɔrɔn donc directement i bɛ na o mécanicien ou i bɛ na o pièces or que k'a sɔrɔ k'a bɛ e b'a san don min a bɛɛ yir'i la o de bɛ k'an sɛgɛn kojugu sɔni pièces ɲuman bɛ pièces kolon bɛ wala. Yalima an ka pièces ninnu u caman bɛ bɔ dugu jumɛnw na ani dugu jumɛnw pièces ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ bɔ dugu caman na mais dugu dɔw pièces bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Bon alhamdulilah an yɛrɛ kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta dɔn parce que hadamaden i bɛ kuma n'i yɛrɛ de se i y'a faamu an ka pièces kɔni an ka base yɛrɛ yɛrɛ Dubaï an ka pièces bɛ bɔ an bɛ ka moteur bɛ bɔ yen moteur cassé yɛrɛ yɛrɛ n bɛ na n'o ye o bɔ yen a pièces d'origine yɛrɛ yɛrɛ an bɛ na n'a bɔ yen bon k'a b'a san yɔrɔ yɛrɛ fana la u b'a yir'i la k'a fɔ nin ye première nin deuxième ye donc mun bɛ diya yɛrɛ de i b'a san
c'est dɔw bɛ yen premier fanga t'olu la dɔw bɛ yen deuxième fanga de b'olu la donc i b'a essayer a dɔw la n'i y'a bɛɛ sogin i b'a ye bɛɛ bɛ se k'i ka sɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ wa mais an ka premier ko de fanga ka bon ka tɛmɛ deuxième parce que caman y'an dɔnn'o de ye bon caman ye ne yɛrɛ dɔnn'o ye parce que an bɛ na ni pièce fɛn o fɛn ala yɛrɛ ta kɔfɛ a kuma ka ca dɛ k'a fɔ k'i seginna ne ma bilen a kuma ka ca. bon an b'a ye fana mɔgɔ caman bɛ yen u ka mobili défaut la u bɛ ɲɛsin kasiw ma bon kasiko ani pièce kurako yalima e yɛrɛ bɛ se ka danfara jumɛn wa ani i bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ mobilitigiw ye. bon pièce kasi a ka di dɔw ye kura ka di dɔw ye souvent comme n'i ko kura sisan o ye mun ma deli ka utiliser de o kasi mun delila ka utiliser n'a tun bɛ moteur mobili yɛrɛ la n'a bɔra est-ce que i b'a faamu donc dɔ in ye baara dɔɔni kɛ o mais dɔ in n'a ka baara bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ mobili la réserve m'o la kura dilannen comme dugu n y'a f'i ye cogo min pièce bɔyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ Dubaï filɛ sisan o ye centre commercial de ale bɛ se ka pièce dilan k'a kɛ quantité ani position min ani fanga min i bɛ taa sɔrɔ jamana caman bɛ yen an tɛ se k'a dilan ka kɛ ten o bɛɛ b'a la donc o de y'an nɔrɔ Dubaï la donc pièce originale n'a sɔrɔla yen kɔnɔna la ka na i b'a feere i sago la i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ i y'a faamu mais kura la i bɛ taa sɔrɔ kura i b'a don n'i taara kura deuxième san i b'a don san o b'a bila bon i bɛ kura première san i b'a don san a bɛ baara kɛ a bɛ komi kasi min bɛ mobili la kasi nafa ka bon pièce kura nafa ka bon pièce kura min nafa ka bon o y'a original de so ni deuxième kɔni san kɔlɔlɔ caman b'a kɔnɔ parce que an t'a si d'i ma n'an m'a f'i ye parce que hadamaden baara ɲɔgɔnya la n'i ni mɔgɔ jɛra dɔrɔn ko bɛɛ b'a kɔnɔ quoi i ka tiɲɛ fɔ a tigi o de nafa ka bon quoi. mais an b'a ye fana mobili dɔw la dɔw b'a fɔ ko pièce ani mobili yɛrɛ ni pièce min bɛ na n'o ye original ye ko n'o bɔra la i bɛ fɛn o fɛn don a la o bɛɛ bɛ taa kɛ a tɛ k'a yɛrɛ yɛrɛ ye. non a bɛ k'a yɛrɛ yɛrɛ halisa n ka kuma in m'o kelen de nɔfɛ quoi a bɛ k'a yɛrɛ yɛrɛ a bɛ k'a yɛrɛ yɛrɛ souvent wagati min na dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ i bɛ original in de san ni original san ani mun bɔra la dafara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ bon k'a b'a san yɔrɔ dun fana la a bɛɛ bɛ yiri i yɛrɛ la donc deuxième bɛ yiri la premier bɛ yiri la n'i ye premier san o ni mun bɔra i ka mobili la i b'a da ɲɔgɔn kɔrɔ foyi t'u cɛ a bɛɛ ye kelen wa ala ta kɔfɛ a bɛɛ bɛ nafa kelen de kɛ fana mais ne deuxième san i bɛ taa sɔrɔ mun b'u cɛ c'est trop i b'a dɔn bi sini a bɛ se ka tiɲɛ i b'a dɔn bi sinikɛnɛ a bɛ se ka tiɲɛ bon n'a tiɲɛna ko pièce tigi ye pièce kolon de ma o de kɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ nɔ b'a la yɛrɛ karamɔgɔkɛ. yalima pièce ko la sisan e bɛ se ka mun de fɔ mobili bolilaw ye yalima pièce ka d'a kan i y'a fɔ sisan deuxième bɛ yen premier bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ hali troisième bɛ yen parce que pièces prix bɛ ɲɔgɔn ɲɛ maintenant e bɛ se ka bilasiralikan jumɛn ye an ka mobilitigiw ma pour que u bɛ se ka lafiya pièce ko la n'u ka mobiliw tiɲɛna. bon ni mɔgɔninfin ni bolimafɛn kɔni san bolimafɛn wari ka ca dɛ i bɛ taa san i b'a sɔrɔ i nafa de b'a la donc ni nafa min b'a la a ka ca ala fɛ adamaden i b'i yɛrɛ lakana cogo min na bolimafɛn yɛrɛ b'i ko mɔgɔninfin siso de parce que i bɛ si ka du kɔnɔ cogo min i lakananen don n'i bɛ bolimafɛn kɔnɔ lakana de b'a kɔnɔ fana pour que ka ɲɛsin yɛrɛ yɛrɛbakun ma fɔlɔ donc e tɛ se k'o san miliyɔn caman na e tɛ se k'o san wari caman na ka taa pièce sugu dɔ san k'a k'a la k'i to mobili kɔnɔ i m'a ye caman ka mobili bali ka jɔ n'a ye circulation na foyi tɛ négligence ni pièce kolon de b'a se mɔgɔ ma donc ne kɔni bɛ mun fɔ maliyɛnw ye bɛɛ ka a essayer ka pièce ɲuman san ka kɛ mobili la pièce ɲuman n'i taara san yɔrɔ la u b'a bɛɛ de yir'i la deuxième ye ne ye premier ye de donc ni mun fanga b'i la don min o san mais hali o yɛrɛ la n'i ye deuxième de san k'o fanga b'i la o donni kama n'i ye premier wari sɔrɔ t'a changer donc la a ka ca ala fɛ ko caman bɛ mobili ko degun kɔnɔ i bɛ bɔ o kɔnɔ quoi. mais yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ pièce feerela bandiw a hakɛ to kuma kɛcogoya la pièce feerela bandiw bɛ yen u bɛ se k'a fɔ nin ye premier ye nin ye fɛn e mɔgɔ min t'a dɔn k'a fɔ nin ye pièce premier ye nin ye deuxième ye yalima fɛɛrɛ dɔw b'i bolo k'a yira lajɛlikɛlaw la u ka to k'o lajɛ n'u b'u ka pièces san u k'a dɔn n bɛ ka mun san nin de ye premier ye nin ye deuxième ye est ce que o fɛɛrɛw bɛ ye pièce kɛcogo la. bon o fɛɛrɛ bɛ yen o fɛɛrɛ dɔ ma gɛlɛn diɲɛlatigɛ ko ko ye mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de ye mɔgɔ y'i yɛrɛ de i lamɔna lamɔ cogo min na n'i ye danbe min ye i b'o de dɔn quoi donc ne tɛ se ka nkalon tigɛ ye k'a fɔ nin ye pièce deuxième ye k'a feere ma k'a wari minɛ o kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ ye ne yɛrɛ de ye quoi e bɛ taa n'a ye wa a bɛ ne mago ɲɛ a donni kama mais ne ka ko bɛna laban cogo di ala de b'o dɔn donc nkalon tigɛ k'a tigɛ ko nin ye pièce deuxième ye k'a di mɔgɔ ma ka sɔrɔ pièce deuxième de don o ma ɲi
a maɲi san matira a maɲi a bɛ kɛ kɔni a bɛ kɛ dɔw b'a kɛ adamaden mɔgɔ sugu ka ca ala ye diɲɛ da k'a fɛrɛ mɔgɔ sugu bɛɛ b'a kɔnɔ wa ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ jɛ dɔw b'a kɛ hali mécanicien yɛrɛ dɔw bɛ nin ma nin tɛ se ka pièce kura san a tɛ se ka original ta deuxième di an k'a d'a ma bon e yɛrɛ mɔgɔ min b'i ka feere la e de bɛ se ka i yɛrɛ dusukun sanuya yen yɔrɔ la k'a la faamu cogo ɲuman na ni première ye wari dir'i ma o segin ka taa don a tigi ka mɔbili la i ka deuxième to yen bon n'a ye deuxième de fana wari d'i ma i b'o san ka taa don a tigi ka mɔbili la mais ka na première di mɔgɔ ma k'o ye deuxième ka na deuxième di mɔgɔ ma k'o ye première bon a dɔw yɛrɛ fana la n'i nana n'i ka pièce kɔrɔ ye k'a b'i bolo yɛrɛ yɛrɛ première b'e bolo deuxième b'e bolo souvent n'i y'a filɛ bɛɛ dɔn i yɛrɛ b'a dɔn hali n'i tɛ pièce dɔn n'i y'u minɛ i tɛgɛ la dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ka girin ni nin ye quoi n m'a faamu hali a b'an kunna batiri ko ni fɛnw a b'a bɛɛ la giriman ka kuma bɛɛ n'i y'a jateminɛ giriman ka wa hali o yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ a étiquette b'a kɛrɛfɛ les premières bon deuxième de i b'a ye a bɛ dilan sous forme de i b'a fɔ fɛn dɔ quoi e kɔni b'a ye a dɛnsɛnni bɛɛ ye kelen mais c'est pas ça kelenw tɛ quoi i y'a faamu wa bon ne kɔni b'a fɔ dɔrɔn adamaden k'i don i bɛ baara o baara la i dusukun sanuya k'a ɲɛsin mɔgɔw ma n'i ye mɔgɔw kɔni kun ɲɛsinlen i ma ko dɔ de don quoi. donc hali mécanicien fana bɛ se ka ni bandiya ninnu kɛ k'a fɔ premier walima deuxième k'u ɲagami ɲɔgɔn na. bon mécanicien b'a kɛ u t'a kɛ n'i ye mécanicien fana bilalen a la i bɛ taa sɔrɔ a da bɛ mobilitigi yɛrɛ fana la mobilitigi yɛrɛ fana ka na ko nin fɛn ye joli n'i ko nin da hakɛ don a b'a fɔ e cɛ ne y'a sɔrɔ yan fɛ n da la bon e ye pièce dɔ de fili i tɛ se mun kɔrɔ donc mécanicien fana e y'a sɔrɔ n da la a fana b'an pièce feerelaw wele bon karisa mécanicien ko k'ale y'a sɔrɔ n da de la i fana b'a ɲini ka d'a ma da la i y'a baba donc ne y'a ɲini ka d'a ma da la mécanicien lɔ to i yɛrɛ de ye ka ko i yɛrɛ sɛgɛn ka se mécanicien ma fɔlɔ so n'a ko premier don adamaden ko bɛɛ ye danaya de ne nana ne ma sisan ko karisa ne mago bɛ mobili moteur de la bon i ka moteur bɛ bɔ ne y'a fɔ bon tiɲɛna ne ka moteur bɛ bɔ Dubaï parce que hali Dubaï yɛrɛ dɔw bɛ taa moteur joint falen ni fɛnw san ka na n'a ye o bɛɛ bɛ ɲagami mais yen bɛ yen e yɛrɛ dusukun de b'i yɛrɛ baara fɔlɔ quoi est ce que i b'a faamu i dusukun de bɛ se k'i yɛrɛ baara ah ne bɛ nin mun kɛ a ka ɲi a ma ɲi ne y'a kɛ siɲɛ kelen dɔ ka n'a san i bolo ka sɔrɔ a joint falen don filanan dɔ ka n'a san i bolo ka sɔrɔ a joint falen don cɛ sabanan tɛ dafa o la dɛ hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ k'o san caman tɛ dafa o la. donc n'i y'a faamu hali kasi fana la i bɛ taa sɔrɔ kasi fana modifielen don cogo dɔ la. awɔ dɔw b'a kɛ dɔw b'a kɛ mais nkalon ma ɲi dɔw b'a kɛ mais an ka baara tɛ kɔni alihamudulilayi taa fan caman jamana caman ka moteur kasi yɛrɛ san ka mobili yɛrɛ san dɔrɔn k'a bɔ a kɔnɔ k'a bila conteneur kɔnɔ k'a nana ye i bɛ na i b'a wuli diɲɛ fɛn fosi wa garantie b'i bolo fana k'a boli. d'accord i ye yɔrɔ dɔ fɔ mobili jɔyɔrɔ pièce jɔyɔrɔ ka bon mais entretien fana i n'a fɔ tulu falenniw ni filtre falenni yalima e yɛrɛ bɛ se ka conseil jumɛn di mobilitigiw ma o yɔrɔ fana la parce que mɔgɔ caman ka mobili bɛ jɔ ka taa sababu kɛ o jateminɛbaliya ye. bon jateminɛbaliya a bɛ mɔgɔ caman na a défaut bɛ mɔgɔ caman na tuluko fan fɛ tulu ye fɛn dɔ ye mobili la a bɛ komi hadamaden yɔrɔ ni ji ni dumuni tɛ an tɛ se ka ninakili dɛ a bɛ ten yɔrɔ jɔda b'an ka ɲɛnamaya la tulu jɔda bɛ mobili la carburant jɔda bɛ mobili la tulu ye fɛn dɔ de ye i b'a ye su caman bɛ ka mobili jɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka tulu falen san kelen walayi dɔw b'a feere kalo wɔɔrɔ dɔw b'a bɔ e ka faamu na nin bɛɛ ye fɛn de ye fɛn mun i bɛ fɛn mun kɔnɔ i t'i yɛrɛ lakana i t'a fɛ se ka taa nafolo don mobili la ka taa fɛ ko ni tubabukɛ min y'a dilan ko tulu falen san kelen an tun tɛ sɛgɛn mobili ko min nɔgɔya mais tulu la a mana gɛlɛya to i ka mobili bolila diɲɛ cogo o cogo tulu ɲɛnama san i k'a k'i ka mobili kɔnɔ kalo kelen tile 15 kalo 2 a cayalenba ka na se kalo 3 ma i y'a faamu a ko diɲɛ don o don n'i ko hadamaden yɛrɛ diɲɛ don n'i sɛgɛnna i b'i ko yɔrɔ bon mobili moteur fana bɛ ten n'i b'a falen wagati bɛɛ toujours sanuya min bɛ di e farikolo ma toujours a bɛ sanuya de di moteur kɔnɔna fana ma i y'a faamu bon a n'a filtre ni fɛn ninnu o bɛɛ b'a la donc ka mobili tulu négliger a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman de a bɛ se moteur tiɲɛ ma quoi tuma bɛɛ an yɛrɛ b'o kankari da mɔgɔw ye i ka tulu suit a normal la n y'a falen kalo 3 n y'a falen kalo dɔn i yɛrɛ b'i ka boli état dɔn e yɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ e b'i ka boli état dɔn donc n'i sera état dɔ ma dɔrɔn kalo 2 kalo 3 e y'a dɔn ne bolila ka ca n taara Segu nin na n taara Kayi nin na n taara kɛ n'i nana i ka tulu bɔn ka bɔ a kɔnɔ i ka vidange kɛ mobili ninakili bɛ lafiya
yɛrɛ maa kɔnɔ e lakanana i bɛ lafiya mais dɔw b'a fɔ ko i k'a kɛ ni kilométrage hakɛya dɔ kɛra i k'a falen mais ani e filɛ ka kalo kelen tile 10 fɔ yalima e bolo danfara ye jumɛn o la. bon danfara min ye dɔn bɛɛ n'i ka faamu de don ko in kɔnɔ kilométrage dɔw souvent caman b'a sɛbɛn k'a di mɔgɔ ma ko nin janto ne nin sera dɔrɔn i k'a falen kilométrage ye tiɲɛ a bɛ sɛbɛn a ka wa tubabukɛ yɛrɛ ka fɛn dilannen don mais hakilina faamu na e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kilométrage dɔw bɛ yen kuma dɔw la e bɛ tɛmɛ dɔ kan ka sɔrɔ e tɛ bɔ a kalama par exemple e bɔra ka taa yanni Kayi e b'o kilométrage dɔ dɔn o sɛbɛnnen b'e bolo déjà donc e nana ka bɔ o la ci wɛrɛ cunnen ka Buguni e taara yen o b'e bolo ci wɛrɛ cunnen ka Sikaso e taara yen o b'e bolo e ye nin bɛɛ tour du monde kɛ ka na kilométrage bɛ ɲagami i bolo quoi a bɛ janya wa bon mun bɛ na o kɔnɔna la i k'a falen diyagoya kilométrage tɛ yen bilen bon ne yɛrɛ moi personnellement ne yɛrɛ ne ka mobili tulu kalo kelen tile 15 kalo kelen ne b'a bɔ k'a boli mobili min ne yɛrɛ bolo k'a boli bientôt n b'a san 8 na alhamdulilayi n b'a kɔnɔ kɔlɔlɔ t'a la foyi t'a la. mais tuluko fana la i b'a sɔrɔ tulu prix bɛ ɲɔgɔn ye dɔ ka nɔgɔn dɔ bɛ dɔ sanfɛ yalima o fana la i bɛ se ka jumɛn fɔ tuluko fana. tuluko hakilina ko dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔ san 5000 a b'i mago ɲɛ i b'a sɔrɔ i bɛ dɔ san 2000 ni 100 wɛrɛ a b'i mago i bɛ dɔ san 4000 a b'i mago ɲɛ kɔni bɛɛ la bon mɔgɔw yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ hali olu yɛrɛ tɛ se ka nin si san u taa dɔw tulu videlen san ka don o mɔbili a b'i mago ɲɛ. mais est-ce que o tɛ se moteur kan parce que moteur mago bɛ endurance dɔ de la viscosité dɔ de la tulu la n'o o t'a la est-ce que a tɛ. bon a bɛ diya kan olu ye don la tɛmɛna i b'a ye mɔgɔ mɔgɔ la a mɔbili moteur tiɲɛnen don mais a bɛ ka débrouiller caman fana ye mɔbili kɔnɔ ka sɔrɔ mɔbili nege bɛ na mais se don mais bi an bɛ tile min na i ko bi e yɛrɛ aw b'a ka Bamakɔ circulation dɔn mais a bɛ kuma halisa a bɛ ka kuma circulation de kan donc a bɛ Bamakɔ circulation dɔn o b'a sɔrɔ caman ye mɔbili kɔnɔ bi c'est à dire se tɛ quoi n k'an yɛrɛ tanga quoi. An yɛrɛ tanga parce que circulation man ɲi dɔ bɛ don désordre la dɔ bɛ na ordre la dɔ b'a kɛ ka ɲɛ dɔ b'a kɛ ka jɛ donc n'a b'o kɔnɔna la n'Ala ye nɔgɔya dɔɔni kɛ mun b'i bolo i bɛ taa don mɔbili la k'i sigi o kɔnɔ ou denbayaw ta fan b'a la fɛn b'a la sokɔnɔnaw b'a la c'est à dire mɔgɔ tɛ ko balilen dɔn quoi. d'accord o b'a to an bɛ ɲininkali dɔ k'i la n'o ye aw ka bitigi bɛ gitɔrɔn da la an delila ka thème dɔ jɛmukan dɔ k'a kan mɔgɔ minnu ka bitigi bɛ gitɔrɔn da la i bɛ taa ye k'a fɔ accident bɛ kɛ olu ye u b'a ye u bɛ boli olu de fɔlɔ bɛ kɛ dɛmɛbaga ye k'a ɲɛsin accidenté ninnu ma yalima e bɛ jateminɛ jumɛn kɛ gitɔrɔn da sigili la accident ko la. parce que gitɔrɔn da sigili accident ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ne ye accident dɔrɔn a don bɛɛ ne tɛ se ka lafiya o kama ne wuli man di ka taa accident layɛ n'ale ne bɛ taa layɛ ne bɛ taa layɛ dɔrɔn ne dɔnbaga tɛ donc ou fɛn b'a kun n'a juguyara ni mɔgɔ tɛ yen k'a sauver i bɛ se ka a dɛmɛ don a ye cogo min i b'a sauver o kɔnɔna la sɔn ne gɛrɛ man di choc la cogo ka di parce que bɛɛ n'i kɛcogo don wa ne bɛ siran dɔɔnin a ko ninnu na. mais e b'a ye est ce que e bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ accident bɛ caya aw bɛ caman jateminɛ gitɔrɔn da la. an bɛ caman jateminɛ an bɛ caya denmisɛnninw bɛ bɔ u b'u fili sira kan bon dɔw yɛrɛ tɛ boli joona dɔɔnin bolikojugu bɛɛ b'a la donc musokɔrɔba dɔw bɛ na au lieu que e yɛrɛ ɲɛ bɛ musokɔrɔba jɔlen na sira cɛmancɛ a bɛ fɛ ka sira ta au lieu que i k'i jɔ k'i tɛgɛ wuli kɔfɛ mɔgɔw ye i bɛ na vitesse i b'a sɔrɔ e min b'i tɛgɛ wuli kɔfɛ mɔgɔw ye ka tɔ lajɔ dɛ i b'a sɔrɔ dɔ b'e kɔfɛ o bɛ taa yɛlɛ na donc e ka jɔli bɛ kɛ fu ye donc an tɛ ɲɔgɔn su o la bɛɛ pereselen don Mali la donc fo an k'an bɛrɛ bɛn ɲɔgɔn ye de n'an bɛrɛ bɛn ɲɔgɔn ye a ka ca Ala fɛ siraba kasara ni fɛn ninnu caman bɛ nɔgɔya quoi. kuma kuncɛ kuma la accident ko pièce ko fo ka taa bila accident ko la i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ lajɛbagaw ye walasa u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la accident ko bɛ nɔgɔya o fana kɔfɛ u ka baara kɛ ni pièce ɲumanw ye walasa u ka mɔbiliw bɛ se ka mɛn si la. bon adamaden bɛɛ kɔni n'i bɛ taa n'i ka mɔbili tiɲɛna n'i bɛ taa di garage la mécanicien ma mun b'i nafa pièce ɲuman ɲini k'a san donc n'i y'o sago don i ka mɔbili la e yɛrɛ lakanana fɔlɔ mɔgɔ min b'i k'o lakanana mɔbili tɛ jɔ circulation na mɔbili tɛ tiɲɛ circulation na donc jamana bɛ basigi bɛɛ bɛ boli bɔyɔrɔ la bɛɛ bɛ circulation labato quoi mais e ka mɔbili cɛ e t'a pièce déjà minɛ mɔbili tiɲɛna sira camancɛ la bon mɔbili 100 bɛ se ka jɛ kɔfɛ a bɛɛ bɛ tilation na mais a tiɲɛna kun min na si t'o dɔn quoi donc fo k'o ɲini k'o faamu quoi bon mun ye tuluko ye ni mɔbili tulu ɲɛnama san ka kɛ mɔbili la a ka ca Ala fɛ a nafa fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ de donc i k'i janto i ka virage ni fɛnw bɛɛ la nafa fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ de ye quoi i y'a faamu donc mun ye siraba kasara ko ninnu ye bon o bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka taa dɔɔnin dɔɔnin i mana presse cogo o cogo n'i bɛ s'i seyɔrɔ la ka ban Ala tanu
kɔni de bɛ n bolo k'a fɔ n jaabibaga bɛɛ. hakili la a ye faamuyali sɔrɔ an ka bi jɛmukan na. hakili la jiginna an bɛ ka kuma mobili piyɛsi ko de la. komi an y'a fɔ kuma kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ piyɛsi sugu ka ca, piyɛsiw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. i ka piyɛsi ɲuman k'i ka mobili la ani maa minnu bɛ piyɛsi deuxième feere mɔgɔw ma ko o ye premier, walasa ninnu bɛɛ ka se ka dabila piyɛsi ɲumanw ka san ka kɛ mobili la. mobili bɛ se ka si sɔrɔ, mobili bolila bɛ se ka lafiya cogo min na. hakili la a ye faamuyali sɔrɔ an ka bi jɛmukan na. hakɛto bɛ nin kan. sɔli ala Muhamadu.